Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. An filɛbaaw ni an lajɛbaaw an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri su ye an bɛ dugawu kɛ sa bi juma timɛko ɲuman ala y'o yira an na ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye su in na Falayi Keyita ale bɛ yan ani ne yɛrɛ an bɛna na munumunu salo kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farikolo ɲɛnajɛko kuma fana bɛ yan Falayi ja espace musow taara Gwankɛ kɔ kan ka na koyi olu taara UFOA la ka to o kubu fair play meilleur joueur meilleur buteur kubu yɛrɛ k'a bɛɛ ta ka na n'a ye siɲɛ sɔrɔdasi ninnu olu dusu taara dɛ baro kɛlɛtigiw bisimila bi jamana kɔnɔna na fana basigibaliya Yusufu Toloba ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn yɔrɔ caman na fana kibaruyaw kɔni bɛ ka na dugudenw bɛ ka yira sa k'a fɔ ko jatigɛ walekɛbaw bɛ ka u ye u ka sigidaw la an n'an da don kibaruya la sɔɔni sisan an b'a bɛɛ lajɛlen walawala
falai bamananw ko gɛlɛyara cogo o cogo tile 7 o b'a kɔ fanga jaso min tun kan ka k'an fɛ n'a ma ɲɛ sɔrɔ an ye fɛn caman mɛn a la falai an ye faamuyali caman sɔrɔ a la nka falai an ye min lakɔlɔsi ala y'an kisi koba de ma ala ye jamana in tangaba de d'a kan nin waleya in a ko la tiɲɛ don maaw bɛ k'a fɔ cogoya suguya caman na nka min ye fangadaraki ye a kɔlɔlɔ ntan tɛ nka nin kun ta tun bɛ sɔn ka juguya ni a caman ye an ma deli ka min ɲɔgɔnna ye an ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ sa ala ka kulu walaw batan don an n'a cɛ falai ni ala y'an kisi an k'an jija an ka lesɔnw an k'olu ta kow la ko in yɛrɛ kun bɛ maa min nɔfɛ n'o ye yahudiyaw n'a ka di ye i b'a fɔ ko bani israɛlakaw n'a ka di i b'a fɔ ko juifuw olu ka maa min bɛ faransikaw bolo ni a bɛ baara kɛ u ka wolomasiri tabaw ka gun ka falai n'o ye yanni visili ye a falai yanni n'i ye yanni mɛn o ti tubabu ye dɛ o kɔni o ɲini arabu kunda maa kofɔlen a minɛli ni sisan cɛ don o don kura de bɛ bɔ a ka ko la maa kofɔlen mali ɲɛmaaw bɔra ka kunnafoni di kɛ ni dawudi ye a fa siri k'a ɲɛfɔ falai bi faransi yɛrɛ a yɛrɛ kumana a ko jɔn ko ala min ye nin maa in ye olu ka deuxième conseil don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lasigidenso kɔnɔna na nka falai an ka dawudu bɔra don min a ye kibaruya o kibaruya di kamalen bugunatigɛ la a bɛɛ lajɛlen lakodɔnna a bɛɛ lajɛlen jɛra wa olu yɛrɛ ye fɛnw fara a kan min b'a ko tɔ sinsin k'a jira k'a fɔ ko faransi chef de renseignement maa don bi a maa don sini sisan u bɛ ka mun fɔ u ka kunnafonidilaw ye k'u ka taa n'a ko ye dɔɔni dɔɔni ko sabula ko c'est sensible falai n'i bolo bɛ fɛn ɲima da o tɛ tufa dɛ i b'o nɛgɛ de ka se ka o b'o da falai yan lieutenant colonel do falai wolomasiri taba minnu bɛ faransikaw fɛ yen a bɛ olu ka gun kan bi a b'u ka gun kan sini u yɛrɛ ka kibaruya dilaw bɔra n'a kuma ye bi k'a dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye maaw ka se k'a faamu nka nin cɛ nana a yɛrɛ sɔrɔ bamakɔ yan cogo min kunfɛ ko tɛ yen tubabu n'olu bɛ kɛlɛ la i b'i labɛn k'i sigi ale kun nana ko ɲɛbilaw de kɛ ka na baaraw kɛ a b'a fɔ min ma ko repérage k'o fɛnw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan falai tɛgɛ dalen maa kofɔlen in kan fɛn wɛrɛ ma kuma dɛ telefɔni min b'a bolo o de kumana baara min n'a y'o kɛ o de kumana wa telefɔni min b'a bolo falai a tɛ komi e ni ne ka telefɔni dɛ ale tɛ tɛmɛ an ka malitel fɛ a tɛ tɛmɛ an ka sotelema fɛ a tɛ tɛmɛ an ka telecel fɛ o de bɛ u bolo yan nin waati in na faransi kibaruya dilaw ani faransi ambassade baarakɛlaw u ka kunnafoniw si tɛ tɛmɛ an ka nɛgɛjuru sira minnu b'anw bolo fɛ u ta kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ u bolo u bɛ ka baara kɛ ni a ye falai o min sera ka sɔrɔ n'i ye diɲɛlatigɛ ko k'o dilan i bɛ taa sɔrɔ a kɔkarilan fana bɛ sɔrɔ sabula diɲɛ na ɲɔgɔn bɛlɛnw de bɛ yen ɲɔgɔn lakɔlɔsiw de bɛ yen kabi a na waati mali chef de renseignement maaw ye maaw bila a kan a ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen a bɛ don hali digiɲɛ wo min kɔnɔ a bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi fo n'a kɛra n'a donna faransi ka lasigidenso o kɔnɔna na sabula o yamaruya t'an ka maaw bolo ka don o kɔnɔ k'a sɔrɔ n'a sɔrɔ baara kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri tun ye mun ye ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u ka laɲini ye min ye o kun ka se ka sabati k'a sɔrɔ maa m'a ye maa ma bɔ a kalama sabula wolomasiri ta b'a dɔn nka a talen don k'a bila jamanaw ni jamanaw tɛ siran ɲɛnabɔ baara min na a kun kan ka kunnafoniyaw ɲini kunnafoniya minnu n'olu tun bɛ se ka kɛ ka magow ɲɛ maa minnu y'a bilasira ani maa minnu ye baara kɛ a ye maa wele falai fɛn wɛrɛ m'a yira dɛ a yɛrɛ ka telefɔni de y'a bɛɛ lajɛlen yira k'a bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen yira waleya in kɛlen i y'a ye k'a fɔ min ye faransi kunnafonidilaw ye olu de kɔnna ka kuma caya u ye fɛn bɛɛ fɔ fo nin kamalen minɛli
ko dun daminɛna ale de la wa min ye maa kofɔlen ye fana fala ye n'o ye Yann Vezelier ye a tun b'a fɛ ka min kɛ n'o yɛrɛ kun ka jugu kosɛbɛ n'o tun bɛna ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ o ye ka an ka wolomasiri tabaw ɲɛmaabaw k'olu kɔ don ɲɔgɔn ma karisa ye karisa ka maa ye o minɛna fujinɛ ka wuli balaw ka wuli tasuma ka wuli an yɛrɛ dama fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ka kɛ an ka ɲagami ɲɛ foyi kana sɔrɔ ko foyi la an ka jamana kɔnɔ ko in kɛkun tun ye nin ye bi fala ye an donna wocɛ dɔw kɔnɔ an ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ faransikaw ka kunnafoni gafew la an ye jateminɛ dɔw kɛ a yera k'a fɔ maa in yɛrɛ tɛ maa gansan ye han a ma ta kunfɛ ten k'a bila ka na yan dɛ a tɛmɛsira a ka baara kɛcogo ani majigi min ni fɛn min bɛ a la sabula n'i y'a ye k'a lajɛ ka ɲɛ fala ye an lamɛnbaaw ka hakɛ to a bɛ n'a fɔ gɔmɔlɛ n'i y'a ye cogo dɔ la i b'a ye sawura bɛɛ lajɛlen fo faransika sawura nin bɛɛ lajɛlen ye kimɛliw ni jateminɛw ye nka a yɛrɛ ye wulikajɔ yɛrɛ kɛ kunba min kama o de kun ye sa Mali yɛrɛ wolomasiri tabaw o ni gouvernement maaw minnu bɛ baara kɛ faso hukumu kɔnɔna na olu ka dangari ɲɔgɔn na foyi kana se ka ɲɛ sɔrɔ tile 3 fo ka taa se 4 ma fala ye u y'u ka kunnafonidilaw bila u ka kibaruya di fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɔn nin cɛ yɛrɛ ka minɛli ye nka waleya min kɛlen filɛ nin Mali la nin ye fala ye a ɲɔgɔnna delila ka kɛ sabula n t'a dɔn ni hakili b'a la kabini kamalen minɛliko kuma fɔra mun kɔnna k'a fɔ dɔw ko irisi don fɛn bɛɛ lajɛlen fɔra a la fo kɔsa in na faransi yɛrɛ bɔra ko k'a bila joona k'olu ka baarakɛla don nka sisan bi tile yɛrɛ kɔnɔ fala ye u yɛrɛ ka kunnafonidilaw de bɔra k'a jira k'a fɔ k'u ka service de renseignement baarakɛla don han sɔrɔdasi don wa a ka baara ye min ye fana o ye avion mécanicien de ye a b'o ɲɛdɔn faransi siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye o i bɛ ye 4 de minɛ u la san 2023 u kun banna pewu ka jɔ a kɔrɔ nka kɔ kan u tilala ka Maroc bila ko ka wuli ka jɔ kɛ yaasa min ye u ka maa minnu bɛ yen olu bɛ se ka bila cogo min anw kɔni min filɛ an bolo nin ye fala ye an ka ɲɛmaaw kabini communiqué fɔlɔ bɔra a la u ma fɛn fɔ maa ye u bɛ baara la sabula sɛgɛsɛgɛli tɔ ma ban hali bi n'i ye nin faransika in ye a ye kalan kɛ école militaire la n'o ye armée de l'air ye san 1998 san a tilalen kɔ o la fala ye a kɛra lieutenant ye san 2001 min ye lieutenant sous-lieutenant ye a bɔra o la ka kɛ lieutenant ye san 2003 capitaine san 2009 ka kɛ commandant ye san 2015 lieutenant colonel san 2016 min ye san 2020 ye faransikaw yɛrɛ ye jɔnjɔn d'a ma n'o y'u ka chevalier de mérite national ye san 27 a y'o de kɛ renseignement baara la a tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'o tɛ sɛgɛsɛgɛli jandaw kɔlɔsiliw min ye baara minnu ye ka se k'olu sigi sen kan u y'a bila ka na Mali la mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kibaruyaw ɲini a ka baaraw kɛ nka n'i y'a ta ko a bɔgɔlo la kɛnɛma fiyewu k'a nakun yɛrɛ ye min ye fala ye a b'a fɔ min ma ko officiellement jɔn joona u y'a bila ka na kun min na o ye deuxième secrétaire ye u ka lasigidenso kɔnɔna n'o ye ka ambassade ye nka baara min tun b'a bolo o ye Mali ka kibaruyaw ɲini ka kibaruyaw sɔrɔ ka ɲɛbila baaraw sigi sen kan wa an lamini jamanaw fala ye maaw tun bɛ u bolo olu bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ in kɔni tun bɛ daminɛ don min o tun ye utukalo tɛmɛnen ni utukalo in tile 15 jamanakuntigi ka mɔbili u tun b'a daminɛ o la o bɔtɔ Kati k'i kunda Bamako kan an ye kunnafoni fɔlɔ minnu sɔrɔ o ye nin ye fala ye faransi yɛrɛ bɛ k'a tɔ danganamaya i b'a dɔn k'a fɔ olu ka kunnafonidilaw n'an ta tɛ kelen ye anw bɛ fɛn fɛn to dogo la o t'olu fɛ yen wa u yɛrɛ bɛna bɔ n'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen k'a bara ci pewu nka nin waati in na an ye fɛn 2 mɛn fala ye an y'a mɛn fana an y'a la a sɛgɛsɛgɛ k'an bolo da dɔw kisɛ kan o ye k'a fɔ faransi bɛ ka jamana ɲini bi jamana min bɛ sɔn ka kuma ni Asimi bɛ jamana min ɲɛmaa ka telefɔni ta u bɛna o jamana u bɛ k'o ɲini u bɛ ka maa fana ɲini diɲɛ kɔnɔ bi maa min bɛ yen ni o tigi lamɛnnen don AES jamanaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɛ ka tɛmɛ ni Niger jamanakuntigi ye ko sabula n'i ye Asimi ninnu 3 ta ale de fana ka kɔrɔ jala la wa ale ka fɛn caman ɲɛdɔnnen don faransi bɛ ka nin bɛɛ de sɛgɛsɛgɛ bi k'a lajɛ u bɛna se cogo min na ka se ka Mali ka kumaɲɔgɔnya don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ fala ye maa caman y'a yira k'a kumaɲɔgɔnya tɛmɛna da o da la Mali bɛ bolo min ka bi
sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ sen na ɲinini minnu bɛ sen na maa minnu kan ka ko fɔ don nataw kɔnɔna na ni gouvernement kan ka communiqué filanan min kɛ Fala ye ko Mali ko k'a bɛ taa n'a ye sariya sira fɛ dɛ nka an m'o sɔrɔ officiellement fɔlɔ ka kamalen jɔ k'a kiiri i n'a fɔ Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw kɛra cogo min a taa n'a bila o na dɔn o kɔfɛ sabula o sɛbɛn de bɛ to Mali bolo o de bɛ k'a ka seere diɲɛ ɲɛ kɔnɔ yaasa ka se ka baara kɛ n'a ye don nataw la an ma sɔn k'an da don kuma in na k'a sama sama kuma bɛɛ Fala ye sabula daluyaw bɛ daluyaw la ko bɛ ko la a sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na kuma tɛ an ka jamana kɔnɔ yan bi waleya in kɛli ni sisan cɛ n'i ye maliyɛn caman lamɛn u t'a fɛ fiyewu fɛn dɔ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ Fala ye kun jumɛn na an ka jamana a ma basigi o ye kelen ye an ka jamana an bɛ k'an yɛrɛ ɲini ka bɔ kow dɔw la bi maliyɛn fanba ka laɲini ye mun ye n ka bɔ ka se ka taa n ka baarakɛyɔrɔ ka n ka dayirimɛ sɔrɔ ka segin ka na n ka so n'i ma fɛn sɔrɔ fɛn ka n'an sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na maa caman bolo nin kun bɛna na ni ko wɛrɛ ye ko min kun tɛna ni lafiya nka Fala ye ko in kun labɛnnen don cogo min na bɛɛ tun bɛ maa tun bɛ fanga masurunna maa tun bɛ fanga baara la maa bɛ yen ko u sɔmi kunnen don la a bɛɛ tɔgɔ tun bɛ cɛ bolo lisi la baara kun kan ka kɛ cogo min na an b'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna n sen tɛ basa kɛlɛ la o y'a dannen ntɛnɛn na dɛ n'o tɛ fɛn caman bɛ ko in na an tɛna na olu bɛɛ fɔ bi ɲɛmaaw an b'o to u ma u yɛrɛ na bɔ nka faransikaw ka kunnafonidilaw sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ ani u yɛrɛ ka kuma fɔcogo u yɛrɛ y'a dɔn bi ko jɔn ko Ala min ye maa kofɔlen ye olu ka maa don Fala ye o ye kibaruya ye fɔlɔ a bɔra diplomate ko kuma na sisan a kɛra DGC maa ye n'o ye renseignement maa ye sabanan ye mun ye o ye u bɛ maa ɲini na bi maa min jɔn n'o bɛ sɔn ka Asimi b'a ka telefɔni ta wa min ye fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan yaasa cogo sugu bɛɛ la ni maa kofɔlen a bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔna na sabula olu bolo Israël ka dɔn nka Fala ye fɛɛrɛ dɔw tun b'u bolo kamalen yɛrɛ ni minɛn dɔw bɛ ɲɔgɔn na an ka maaw ye olu minɛnw bɛɛ bɔ a la a tɛ se ka communiquer n'u ye tuguni u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'olu bɛɛ faga k'u bɔ baara la pewu wa hali bi u yɛrɛ t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min na an ka mɔgɔw bolo a minɛnen don yɔrɔ kelen min na bi o ye ko ye an bɛ se ka minnu fɔ mɔgɔw ɲɛna yanni gouvernement ka bɔ n'a ka communiqué filanan ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka kɛ ni coup d'état a ko tɔ baara bɛ ka kɛ cogo min Faransi bɛ labɛn min na an ka jamana bɛ labɛn min na ko minnu bɛ ka bɔ a kɔnɔ ani a degun n'a kɔlɔlɔ tun bɛna kɛ min ye ani maliyɛnw ka miirina ye min ye o de ye nin ye su in na k'a fɔ mɔgɔw ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client Fala ye Irisilakaw u ye jalaki ta ka ɲɛsin nin waati na Moritani ma ko sabula a bɛ n'a fɔ Moritani de kɛlen don donda ni bɔda ye Bamanci wale ɲuga wale kɛbaaw sigiyɔrɔ n'u lafiɲɛ yɔrɔ o y'o ye Irisiw ka kunnafonidi gafe min bɛ yen n'o o ye tasi ye ale ko a bɛ n'a fɔ Moritanikaw olu de kɛlen don sa ka maramafɛnw kisɛw droniw Bamanci wale ɲuga wale kɛbaa minnu bɛ ka kɔkɔrɔma don Ukraine fɛ bi cɛncɛnfuga jamana bɛ se ka dafiri cogo min k'o baara bɛ ka kɛ Moritani de fɛ yen kosɛbɛ ko sabula kabi Mali ni Alizeri ka drone in kɛra bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i sigi i kɛlɛbolo kan i ka dancɛw la yen fan fɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u bɛ ka bɔ ni wo ye k'o de y'a to bingali laban minnu kɛra n'a bɛnna juillet kalo tile fɔlɔ ma Fala ye a barika bonyana mun na Ɲoro mara la sabula terroriste ninnu u bɔyɔrɔ o ye Moritani de kɔnɔna ye u ka kanw bɛ yen u ka baarakɛyɔrɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ yen o la sa min ye diɲɛ seleke naani ka tɔnba min bɛ yen n'o ye conseil de sécurité ye Irisilakaw ka maa min bɛ yen n'o ye Dimitri Polianski ye ale ye kuma in fɔ k'a bɔ dogo la pewu
ko sabula min ye Ukrainikaw ye u bɛ maramafɛn ta cogo min u bɛ kɛlɛkɛminɛnw labɛn cogo min u ni Al-Qaida o Maghreb islamique n'o ye JISM maaw ye k'u bɛ ka olu kɔkɔrɔma don ko fana na tuguni u b'a sinsin min kan kɔsa in na ko Faransi ja tele dɔ bɛ yen o ye kibaruya dɔ di avril kalo tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ Bamaɲɔgɔn ɲɔgɔnwale kɛbaw u ka kalanyɔrɔw u ka degeyɔrɔw u dili donyɔrɔw yɔrɔ fila de don bi cɛncɛnfuga jamanaw lamini na Moritani ani Senegali u kɛlen don k'olu ta k'u kɔsɛmɛ yɔrɔ ye yaasa u bɛ se ka baaraba minnu kɛ min ye nin ko in ye Irisilakaw ko k'a tɛ bali olu la sigana na wa a tɛ bali u la fana sɔmi na wa a tɛ bali u la fana sabula Moritani nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye san 2010 ko sɛbɛnw sɔrɔla sɛbɛn minnu bɛ yen n'u b'a yira sa k'a fɔ Osama Ben Laden ko ale yɛrɛ kun ni Moritanikaw kun bɛnnen don ko kan AQMI maaw u bɛ se ka baara kɛ Moritani kɔnɔna na cogo min na k'a sɔrɔ ko foyi ma k'o la ko y'a sɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz o de tun ye Moritani jamanakuntigi ye Irisilakaw ko nin waleya min filɛ senna nin ye olu b'a kɔn bi u b'a kɔn sini k'a ɲini Moritani fɛ a ka bɔ k'i jɛya a k'i senbɔ nin ko in na sabula bi baara min bɛna kɛ cɛncɛnfuga jamanaw kan a tɛ bɛn jamana wɛrɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a ko kɔnɔna na kuma tɛ jamana min ni ani ni cɛncɛnfuga jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen na u kan ka kuntilennaw kɛ kelen ye ka wulifɛnw kɛ kelen ye Irisilakaw kɔni ko sɛbɛn ni Ala sɔnna a ma u b'a labɛn Conseil de sécurité nata in u bɛ taa n'a ye ani daluya minnu b'u bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min na n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamako kunun ko furancɛla fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Assimi ye Fala ye ale ye Burkinakaw ka premier ministre Iritanba Jean-Emmanuel Ouédraogo ale tun bɛ taama na an fɛ yan taama min kun cɛra bi kunun ko Kuluba faama sigiyɔrɔ la sa ale ni premier ministre général de division Ablaye Mayiga u bisimilara jamanakuntigi fɛ Burkina premier ministre kɔni ye bonya ni tanuni ta ka ɲɛsin Assimi ma u kunbɛcogo ɲuman na balimaya ni sinjiya hukumu kɔnɔna na min ye maa minnu tun b'a nɔfɛ an'olu bɛɛ lajɛlen taara jamanakuntigi fɛ yen Kulubakaw fɛ yen min ye capitaine Ibrahim Traoré o tɔgɔla kumaw o fɔra yen min ye premier ministre Ouédraogo ye a ko olu kɔni nana kana faamuyaliba kɛ maa fɛ maa min ye maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye bi AES la kuntilenna minnu bɛ AES jamanaw la kuntilenna min bɛ Mali ni Burkina na olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka sigi sirata kelen kan ka hakilinaw sigi kɛnɛ min kan bi k'o bɛ Assimi ale ka kuntilenna kɔnɔna na a ko a bɛ min fɔ o ye k'a fɔ sifinnakaw a nana olu minnu ka ko la u jɔyɔrɔ ka bon bi kosɛbɛ wa Assimi y'o fɔ ale ye k'o bɔlɔla dɔn min ye sifinw ye olu de ye fɛnw fɔlɔ ye sabula maa de bɛ ko bɛɛ lajɛlen daminɛ na wa min ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ sigi maa de kan k'o la denmisɛnninlakaw kan k'u jija kosɛbɛ u jeniyɔrɔw k'a fin a ko min ye Assimi ka laseli la a ye kuma caman faamu min bɛ nikura fiyɛ ale yɛrɛ la ko sabula min ye Assimi ye kɛlɛ a ɲɛbilaw n'a ɲɛsɔrɔw n'a taaɲɛw a y'o kumaw f'u ye ka jigisigi kumaw f'u ye k'a fɔ u ɲɛna k'u basigi ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ sabula k'an bɛ min kɔnɔna na nin waati na k'a ko kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ nka ko se k'o y'an ta ye min ye Assimi ka kuma falenbaw ye kuma minnu bɛ bilasirali kɛ a ko k'o kɔni kɛlen don ale bolo bi taabolo ye taabolo min a bɛ na sinsin min kan ka baara kɛ yaasa gouvernement baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na Mali ale ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ ani Niger min ye Ritamba Jean-Emmanuel ye a ye nin fɔ kunun ko a bɔtɔ Kuluba faama sigiyɔrɔ la Fala ye bi sɔgɔmada in na premier ministre Ablaye o dara a kan ka taa sa sabula a ka taama an fɛ yan tile 4 taama a kun cɛra bi pankurujigi kɛnɛ na sa min ye Ritamba Jean-Emmanuel Ouédraogo ye yan'a ka bɔ a ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo min ye furancɛla fanga ka ɲɛmaaba fo premier ministre ni ministre bɛɛ lajɛlen maa minnu taara a bilasira k'u bɛɛ lajɛlen fo a ko Mali ni Burkina kɔni 11-1 maintenant min ye baara ye hɔrɔnya ni danbe kɔnɔna na ale nana kan brigade citoyenne min kɔnɔna fana waleyali la fana k'o fana ye baara sɛbɛn ye baara min kan ka sinsin bi AES bɛɛ lajɛlen k'i sen ye o la k'an bɛɛ dara ɲɔgɔn ye Iritamba Jean-Emmanuel a ka pankuru wulila sisan kɔni a bɛ Wagadugu nin waati na an bɛ taa fa fɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Walakaw Falai n'o ye inspecteur général de douane Amadou Konate n'a ka cɛdenw ye u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ni kibaruya sanumanw ye yaasa maa ne kɔni ni fɛn jugu bɛ don an fɛ yan u ni kunbɛn koyi o la sa min ye Konatekɛ ye douane ɲɛmaaba a n'a ka maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bɛnɛnakaw fɛ yen Mali ni Burukina da nin kalo in tile 21 camion dɔ kun falen don mugujugu la 2,000 ale ni 952 o explosif n'o ye dugujukɔrɔmugu ye Falai o dilannaw ne tun bɛ u bolo nin fɛn juguba in kɔni kun dogolen don sa marabatika bɔrɔw kɔnɔna na min ye kaba bɔrɔw kɔnɔna na ka taa se boisson olu carton kɔnɔna na dulɔ dɔw ani aw ka boisson kurani minnu bɔlen don sisan k'a don k'a ɲami olu bɛɛ lajɛlen cɛma k'a nana ye k'u bɛna a feere feerefɛ farala Bɛnɛnakaw fɛ yen camion fɔlɔ tɛgɛ bɛna da u ka kuma min na hɛrɛma kɔnɔ tɔ kelen dɔ in y'a layɛ sa k'ale bɛ taa sira mɔnɔbɔ ni Bɛnɛnaka fanfɛla ye olu fana y'a cɔmi sabula min ye Amadu Konate n'a ka cɛdenw ye fɛɛrɛw sigilen n'u bolo ni kɔni cunna anw ka dugukolo kan ka ban wa Falai ɔnzɔn fini ɔnzɔn tu i ye munumunu salo fɛn fɛn kɛ i ka camion yelen don fo ka taa sa seyɔrɔ la o la sa ani jamana minnu dancɛ tun don mɔbili in yɛrɛ bɔra jamana wɛrɛ de la a fila bɛɛ lajɛlen ka na min ye an lamini jamana dɔ ko o cɛ ci fana ka n'i yɛrɛ sɔrɔ anw fɛ yan Falai olu ka duguw la sa komi olu y'a ye k'a fɔ boisson de don ani marabatika ani karayogo olu kɔni ma sɛgɛsɛgɛliba kɛ nka anw fɛ yan a se douane ma ko k'a jigin o fɔra yɔrɔ min chauffeur kɛ ko k'a bɛ taa bin na ka na fo sisan an bɛ k'o ɲini an m'o ye parantikɛ o y'i cu kabini mɔbili jɔtɔ o ma ye tuguni ayiwa minɛn ninnu kɔni a sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na min ye Amadu Konate sa k'a ka cɛdenw ma u ka dɔ fara cɛsiri timinandiya ni wulikajɔ ani kɔlɔsiliba kan kuma tɛ nin waati in na an ka jamana bɛ taabolo min kan ale tɛ fɛ a da ka to douanelakaw la douane yɛrɛ kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka nin baaraba in kɛ wolomasiri tabaa bɛɛ lajɛlen Amadu Konate ko k'o ka kunna wolo don sabula o bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ka kibaruyaw di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don douane kɔni bɛ kɛnɛ kan nka min ye dɛmɛ ye fan wɛrɛw fɛ o bɛɛ lajɛlen lasabatilen don maa min fɛ bi o ye général de corps d'armée Modibo Kone n'a ka maaw ye sabula wulikajɔ fana Falai a fanga bonyanen n'olu fan fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka i jeniyɔrɔ fi cogo min na Amadu Konate k'a bɛ foli ni taluli ta ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma n'o ye inspecteur général ye douane directeur ba Falai kɔsa in na bingali misɛnninw cayara an ka jamana kɔnɔ min ye kaselakaw ye an y'olu ta fɔ farabugu ta an y'o fana fɔ a yira fana k'a fɔ sa ko yɔrɔ caman bɛ bi bingaliw bɛ ka kɛ Yusu Toloba ale ye laseli kɛ sa k'an ka jɛ ko k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko bɛɛ ni kelenya ko ka o sabati sɔrɔdasiw k'u ka falen don u ka baara kɛcogo la olu ka ŋaniya ye min ye nka maa caman y'a yira sa k'a fɔ Falai nin waati in na min ye baara min bɛ ka kɛ armée bolo a dara wuli ka bon nka k'an k'an sigi ka don ni waati nataw lajɛ sabula armée ka laɲini ye min ye o dɔnnen don olu tɛna se ka maa ta k'o jaso ka tila k'a fɔ k'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa ɲɛsin maa wɛrɛ ma o baara bɛ gɛlɛya u bolo kosɛbɛ nka min ye armée ye a ka kuntilenna n'a ka baara kɛcogo ye min ye don nataw la k'an na olu ye an bɛ nsolen da Gabɔnkaw fɛ yen Falai bɔlɔlɔ sanfɛla la a gannen don kosɛbɛ Gabɔn ni Bɛnɛnkaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye bɔlɔlɔ sira kan sa a yira k'a fɔ ko min ye Gabɔn ni Bɛnɛn kɔni ye bɔforola kuma kɔni bɛ tuma bɛɛ waleya in sɔrɔla mun fɛ ko min ye jagokɛla dɔw ye n'olu ye Bɛnɛnkaw ye olu de filɛ nin sa ka taa u sigi Bɛnɛnkaw fɛ ka t'u sigi Gabɔnkaw fɛ yen o waleya min kɛra a na kɛra sa o ma kɔni ma bɛn fiyewu Gabɔnkaw ma olu yɛrɛ kungo sa ko ka maa ninnu gɛn nka yaasa ka se ka ko in basigi k'a lafiya Bɛnɛnkaw olu ye kunnafoni di k'u ka dugudenw wele sabali ni muɲu ma yaasa u n'u sigiɲɔgɔn jamana in bɛ se ka kuma cogo min na président kɔrɔ saba Somalikaw fɛ yen olu ye lɛtiri ci u ka jamanakuntigi ma n'o ye Hasani Sheikh Mahmud ye k'a fɔ a ɲɛna sa k'a k'i kɔlɔsi dɛ ko dugukolo yuruguyurugulenw faso taw
ko olu kɔni tara maa dɔw fɛ sa k'a k'i kɔlɔsi o la ko nɔn tɛ u b'a ka fanga dafiri. Uganda ale bɛ sɔn ka maa minnu bɛna na gɛn ka bɔ États-Unis kaw fɛ yen a bɛ sɔn olu dɔw bisimila sabula bɛnkan sɛbɛn tɛmɛna ale ni États-Unis cɛ min bɛna n'a to sa États-Unis b'a fɛ ka farafinna den minnu gɛn fala ye o dɔw ka taa jigin ale fɛ yen. Américains yɛrɛ fɛ yen u ka kiiribulon min bɛ yen n'o ye cour d'appel min bɛ New York kɔnɔna na ale ye nominali sɛbɛn dɔ kɔni bali pewu. Nominali sɛbɛn min n'o tun y'a jira sa k'a fɔ ko Donald Trump dolari wari a miliyɔn 464 ko kɔni kun dasira kun janvier kalo san 2024 ko ka o ko bɔ a ma pewu ko sabula a kun fɔra sa ko a kun nɔ minɛna yuruguyurugu la musaka ko ta nasira fɛ min ye cour d'appel ye ale y'o jɔsi ka bɔ yen pewu ka se k'a fɔ sa ko min ye baara ye ko a kɛcogo ko a ma ɲɛ ko segin ka k'a kan Donald Trump a tɛna se ka nɔ minɛ nin waati in na. Fala ye Gawokaw fɛ yen kiimɛli kɛra lakanako la wolomasiri tabaw jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Gawo yɛrɛ kɔnɔna na ni Gawokadenw b'a kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ sa lakanako la Gawo yɛrɛ kɔnɔna na olu ye kiimɛli kɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye a ɲɛmaya tun bɛ maire bolo wolomasiri tabaw ka ɲɛmaw dugudentɔnw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan bi Gawo kɔnɔna na laɲini kɛra dɔ ka fara olu kan hali bi Gawo bɛ ka basigi min sɔrɔ u ka sinsin dugudenw olu jɔyɔrɔ ka f'u ye min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ baara min na fana maaw ka o faamu kosɛbɛ. Wagane minnu fɔlen don kalankɛ gafew la o dira Direct kapu maaw ma koyi min ye Mohamed Ould Zeni ye ale min ye u ka kapu o ɲɛmaa ye ale kɔni ye maaw bisimila sa maa minnu nana ni wagane caman ye baɲumankɛtɔn min n'o ye Humanité Inclusion ye ayi ale de o baara in kɛ yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye nin kalan gafe ninnu ye a kan ka di denmisɛnninw ma denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ kalan na nin waati la dugumadaw la minnu fana bɛ yen n'olu kɔni sigiyɔrɔ kelen ma sɔrɔ u la n'u ka kalanko kɔni basigilen tɛ kosɛbɛ k'a ka di olu ma sous-préfet n'o ye lieutenant colonel Ablaye Traoré ale tun b'a kɛnɛ kan min ye maire a ka danga min ɲɛsinnen don kalanko ma n'o ye Ibrahim Dramé olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ mugane ninnu olu dili kɛnɛ kan n'o ye kalan gafew ye. Bankasikaw fɛ yen musow ka bana min bɛ yen n'a fɔ ma ko col de l'utérus fala ye ko o ɲɛfɔli baaraw tun bɛ sen na sa nin bana in kɔni kɛlen ka musolaka dɔw degun juillet kalo tɛmɛnen baara in lakɔlɔsili olu caman kɛra Banka Sescom kɔni ale ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa utu kalo tile 22 bi ka se ka kiimɛli daminɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye baaraba in ye sa a kɔni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun daminɛna sa kabi utu kalo tile 18 musolakaw bɛ se ka lakodɔn cogo min u bɛ se ka kunbɛn cogo min min ye dépistage olu bɛ se ka kɛ cogo min na maa 20 o kan ka sugandi muso dɔw la yaasa ka se ka olu lajɛ k'u sɛgɛsɛgɛ bana in a ko bɛ cogo min ni minnu yera sa k'olu ka bana ka jugu fala ye u na olu bila ka taa Somino Dolo tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso la Sewarekaw fɛ yen Moti Bangun kan. Ɲolodi Sahel-kaw olu y'u ka Sescom la kurakuraya sefa wari miliyɔn 6 u y'o de kɛ sa ka Sescom in kɔni k'a ɲɛda kura di a ma k'a kɛ manamani ye fala ye min ye u ka Sescom yɛrɛ sa n'o o tɔgɔ dalen don Abibu Magiragala Ɲolodi Sahel kɔnɔna na baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra u yɛrɛ ka asako maaw fɛ fala ye yaasa ka se ka nin ɲɛda kura in di u ka dɔgɔtɔrɔso in ma u ye gwa kura belebele jɔ fala ye maaw bɛ se ka kɔnɔni kɛ so min kɔnɔ u y'o fana kelen jɔ u ye so 2 jɔ sa maaw bɛ lasɛgɛsɛgɛ so min kɔnɔ min ye so 2 wɛrɛ bɛ yen maaw bɛ se ka furakɛ o kɔnɔ ɲɛgɛn 2 u y'o jɔ baara in sa n'o ye yɔrɔ in dayɛlɛli ye a kurakurayalen o kɛra nin kalo in tile 21 kununko min ye a ɲɛmaya tun b'u ka sous-préfet central bolo ale ni dugudentɔnw ani diinɛ ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka maaw tun bɛ a ko kɛnɛ kan Kayikaw k'olu kun ka ji tigɛlen don robinɛw min ye SOMAGEP ye ale ye wulikajɔ kɛ sa ji bɛ se ka di Kayi cogo min na kununko Kayikaw ye ji sɔrɔli daminɛ tile 3 jitigɛ kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ko tare sabula minɛn minnu bɛ Kayi fala k'u kɔrɔ la dɛ a ka dugu k'a minɛnw kɔrɔ la SOMAGEP ye wulikajɔ kɛ sa ka taa fɛn sigi sen kan yaasa Kayi bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min Segu denmisɛnninw ka kalansotɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko kan de citoyenneté n'o ye fasoden ɲumanya waleya kan ye fala ye o baaraw kɔni daminɛna Segukaw fɛ utu kalo tile 20 denmisɛnnin 100 piyoniw la sa ka bɔ Segu ni san olu kan ka na fasoden ɲumanya waleyaw kɛ min ye jamana tanuni maanifinya tɔbɔtɔli baaraw k'o kalanw kɛ u kunna baara in a sigira Segu kan sa Segu piyoniw ka tɔn fɛ ale ni min ye Segu conseil régional o ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na tile 5 denmisɛnnin ninnu kɔni kan ka lami fasoden ɲumanya waleyaw la tabiyaw ni taabolo minnu b'an ka jamana ale kɔnɔna na fala ye biennale a labɛn bɛ sen na
jɛkulu min yɛrɛ sigilen don sa n'o kan ka biennale labɛn n'a fɔ ma ko commission nationale d'organisation ale lajɛ kɛ bi jumadonya na ministère ale kɔnɔna na ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye mahamadu n'u b'a fɔ ma ko kumbona jara ministre ka secrétaire général maa minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na sa u bɛɛ lajɛlen nana yaasa ka se ka kiimɛli kɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na u ka kuma ye tali kɛ min na sa biennale yɛrɛ kan ka taa kɛ Tumutu min kɔnɔna na labɛn bɛ cogo di Tumutu mun ni min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan majɛw ye jumɛn ye wulikajɔ jumɛn bɛ se ka kɛ yanni décembre kalo tile 18 a n'a tile 28 n'o ye biennale ye Tumutukaw fɛ yen o bɛ se ka lajɛ cogo di ɲininkaliw caman fana kɛra baara yɛrɛ bɛ cogo di bi Tumutukaw bolo dɔgɔkun ɲɛnajɛ minnu kan ka kɛ ani marabolo ɲɛnajɛ minnu kan ka kɛ n'o ye semaine locale ni semaine régionale ye olu ko bɛ cogo di ka ɲɛfɔli k'o la ɲɛbila lancement min fana kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ka ɲɛfɔli kɛ o la Tumutukaw yɛrɛ bɛ cogo di mun ni mun labɛnnen don u bolo mun ni mun bɛ se ka sɔrɔ musakako fala ye u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn ɲininkaliw ni ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa a yera k'a fɔ bɛn kɛra min kan ni kura ka fiyɛ baara in na min bɛ bi n'o o ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi sen kan u k'olu bɛɛ lajɛlen baaraw kɛ yaasa biennale a ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye anw burannakaw fɛ yen fala ye i labɛnnen don wa aha n y'o de fɔ Tumutukaw ye maa min kɔni mana se na anw ye i sen bɔ a tɔ la dɛ premier ministre ka attaché Asko a ko ko n bɛ k'o kuma fɔ n ko Asko e yɛrɛ villaba min b'e bolo Abaraju n'anw y'o sɔrɔ ka ban o t'an ka ko ban ne ni n ka délégation tɛ taa an sigi yen fala ye Tumutu lakana bɛ nana kɛ fa bɛɛ fɛ ayi ɲanga ko n'a ye cɛ o cɛ ta Madu ye min kɛ ɲɔgɔnna kɛ Moti a bɛna to ɲɔgɔnna de kɛ yen n'an bɔra yen an bɛna farikolo ɲɛnajɛ la fala ye farikolo ɲɛnajɛ sa an ka ndolatila denmisɛnnin min bɛ yen ni a tɔgɔ ye ko Nɛnɛ Dorgelès ko kununko tilegan fɛ sa min ye Nɛnɛ Dorgelès ye ale kɔni bɔra RL Bulu Salzburg la n'o ye Autriche équipe ye ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Fenerbahçe la bi in na Jose Mourinho ale de y'olu ka dege karamɔgɔ ye funangɛnin min don n'a si bɛ san 22 la a filɛ k'i tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna nin ye min ye nɛrɛw ni bulalamaw ka tɔn a kan ka taa o de la bi Fenerbahçe ale kɔnɔna na san 5 a y'i bolonɔ bila o de la Nɛnɛ Dorgelès Mali farikolo ɲɛnajɛ kɔni maa caman ɲɛ jɔlen don a la sabula siniɲɛsigi baara a bɛ se k'o kɛ sabula furanin don wa a sen o fala ni nin y'i duuru dara ni maaw ye ni celu dasila ɲɛnama b'an bolo ale a ma bi don an ni maa ninnu ka jadi in don wa maa ninnu kɛ nka an fana ye sabasogo don o don dɛ cɛ a tɛ fana se ka kɛ fala ye don o don an ka musow taar'u dasiw fɛ yen o ni an ni cɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ musow kɔni bɛ ye ɲɛ sɔrɔ yɔrɔ min na kɔni Mali cɛw tɛ to kɔ ye sa fala ye an b'u fo Jara ni Kanute n'a tɔw ka taa se an yɛrɛ dɔgɔkɛ ma n'o ye Balo ye ka taa se Dramé fila ni filaw k'u fana fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri la min ye entraîneur yɛrɛ Alaji an b'a fana fo kosɛbɛ ka taa se Jean Claude n yɛrɛ kɔrɔkɛ b'a ale bɛ ko in ɲɛma ye kosɛbɛ n'o ye Mamadu Bubeli Konate anw ye Bamakɔ kuraka ye fala ye o kokumu kelen na sini ani Senegal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale la an kɛlen ka Côte d'Ivoire bugɔ 102 Côte d'Ivoire ta kɛra 96 ye nin waliyaba in san 26 an kun famana ka ni ɲɔgɔnna kɛ wa min ye denmisɛnninw ye k'u ka fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara la sisan u ka cɛsiri sini ni Ala sɔnna a ma ani Senegal ta an ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la parce que min ye UEFA ye an fanfɛ bolo fɛ n'a fɔ ma ko UEFA A an ka ISWAS balontanna musow olu kun taara o ɲɛbila balontan kɛnɛ kan min b'a to sa u bɛ taa Champions League la cogo min na CAF tɔgɔ la fala ye min ye taama a jara ISWAS musow la kojugu u nana sa u segilen ka na u nana ka na jɔnjɔn o yira kununko Général de division Umaru Baru Jara la n'o ye Baru kɛlɛtigi ye équipe musoman ye n'o ye ISWAS ye a kɛra champion de ye fala ye a ye bɛɛ lajɛlen dan wa min ye Ligue des champions féminin UEFA la sa a kan ka taa o la Senegalikaw fɛ yen maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan yen sa n'o ye Sega Sissoko ye ale yɛrɛ ye ISWAS président ye délégation kɔni nana sa ka na u ye jɔnjɔn fɛn fɛn sɔrɔ kɛnɛ kan ka n'o bɛɛ lajɛlen yira fala ye gardien bɛɛ la ɲuman o ye maliyɛni ye min ye bi caman dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye maliyɛni ye min sera ndolatan na ni bɛɛ ye maliyɛni ye trophée de fair play o fana an y'o fana cɛ ka na n'a ye an tɛgɛ falen don dɛ est ce que
an ŋa ŋana ni jɔ ye o nin sugu la i b'a bɛɛ de n ko Falaye ninnu bɛ ka mɔnɛ bɔ an na koyi n ko nin bɛ maa lafiya de nin de ka ɲi maninfin yɛrɛ ma surtout sɔrɔdasiw ne ye nin f'e ɲɛna o su in na ta an t'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 an na ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan kɛnɛ kan n'o o ye kɛnɛ kan ye ka bɛɛ fo maa sɔgɔlen dɔ na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ Falaye Keyita a k'an bɛn sini tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98 17 36